Bisimila hôtel Lafia la niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Néré, un mot qui résonne comme une promesse. La promesse de raconter la beauté de nos destinations. Pour ce fait, Air Burkina relance un magazine de bord, Néré Magazine. Au sommaire, des reportages captivants qui, portés par les cieux, racontent la beauté de l'Afrique sur nos terres. Néré Magazine de bord, Air Burkina, c'est aussi une vitrine publicitaire pour toutes nos entreprises. Contactez-nous. Néré Magazine, de la beauté dans les cieux et sur la terre. So oye aleye sambi horo aniko maukulu ta nisoja kona katanu ye Burkina bi se yoro la bara kechogo oye wasobo bikoina minye Burkina ye amada o makoi ni wati na ni mami ba fesa ka bobo julaso kati yero soro abijanga ufei otani nga segi oye wa biduru ani wa flani keme sabaye obeke Burkina alefe yasa mamunu be nuru bobo nuba fe kata abijanga ufei ukatani nga segi obiseka noga chugomi Burkina amada o makoi siginyo nyuma konna na ma chama me bado kavoko ulube donita uke miye Burkina ye donita li hukumu kana konna na sa ukero ka fere kerengene sigi ibe fa ofa ni ba fe ka doni blagata Burkina be seyoro mi wagadugu ka ufedo wa bobo julaso do wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar idanye ka nɛgɛjuru sira k'ale Congo i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye fu ani 9 fu ni 1 72 ni 2 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Burkina ale ya aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Burkina ye sambi wɔɔrɔ min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen no u bolo ni waati in na. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn
a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka kotɔ mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye mars kalo ale tile 10 ye bi ye sunkalo tile 10 ye bi ye an bɛ san 2025 la tubabu jate la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na John Dramani Mama ale nali min k'an fɛ yan balimaya ni sinjiya ko sinsin Mali ale ni Ghana ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO o ka kɛ CEDEAO ye a k'a ka CEDEAO ya baara kɛ AES fana k'a ka AES ya baara kɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ jamana fila ninnu n'o ye jɛkulu fila ninnu ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ John Dramani Mama ale na kan ye nin ye min ye premier ministre ye ale tun bɛ Kucalakaw fɛ yen musow tɔgɔla dɔw ɲɛnɛmayali kɛnɛ kan donbolo dɔw fana kɛra keba bi faleyakaw fɛ yen wulikajɔ belebele bɛ sen na min ye Alhaji Keyita ye a sugandili min kɛra n'o y'a sɔrɔ dɔw tun b'a fɛ ka senkɔrɔma cɛ k'a sɔrɔ a ma baara daminɛ o wulikajɔ bɛ sen na bi faleya kɔnɔna na an n'an da don nin na min ye a tɔgɔ ye di i ka mɔgɔw tɔgɔ bɔra kɔnɔ Mande Solar olu ye pano min di keba ja an kun b'a la ko 80 a taara 90 millions na dɛ directeur taara yɔrɔ lajɛ min kɛ o ko ko maɲɔgɔnlɔ dɔ b'a jɛ o bɛ taa 10 millions o y'o fana fara a kan tuguni sisan i b'a dɔn a kɛra min ye n'a ye misiriba ja u b'u sɛmɔ énergie la pewu garantie ye san 10 de ye énergie n'a ye misiriba ja Mande den Solar sigilen kɔfɛ u b'a fɔ énergie ma k'a ka ɲi foyi tɛ misiriba n'a lamini na bi ni kuran ko mago b'o la keba pano 600 ani kɔ o de bɛ misiriba tɔli sanfɛ bi donc Mande Solar mɔgɔw an b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka layidu timɛni la keba filɛ nin ye ni gouvernement ye yɔrɔ min yira u la k'u bɛ taga pano in sigi ye wa u taara sigi gouvernement ye misiriba de yira u la ko yɛrɛ kurumo karili o ye alamisa nata ye nɛgɛ kanɲɛ 11 waati hakili la e na ye o kɛnɛ kan nin y'an don k'a ye sɔgɔmada in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Keba ko dugutigi denbuga ni sigi ti ɲɛ dɛ n'i b'a fɛ ka sanfɛ yiri tigɛ i b'i jɛ i ka sɛmɛyɔrɔ ɲuman sɔrɔ keba wa filɛbaa wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye han e yɛrɛ ye cɛ kana e t'o dɔn sɔgɔmada in na an bɛ bolomafara kɛnɛ kan ka di AES maaw ma keba bi ta tɛ kado ye bi ta ye bolomafara ye AES ni CEDEAO u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sigi ka kuma keba yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tɔn ye cogo di u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo di kabi waleya in fɔra
ayesi maaw ye lajɛ kun fɔlɔ kɛ Wagadugukaw fɛ yen sɛbɛn minnu bɛ yen n'u kan ka baara kɛ n'o ye u y'o larawulili baaraw kɛ keba février kalo in kɔnɔna na Bamakɔ yan ayesi ɲɛmaw n'o y'a ministres ye u ka sɛbɛn u bɛnna min kan n'o o y'u ka memorandum ye u y'o o labɛn k'o ban pewu olu pɛrɛlen don ka taa sisan u ni seerew bɛ taa sigi u bɛ na mun ni mun fɔ ɲɔgɔn ye keba o waati kelen na seerew ale ye nanzaralakaw fɛ cabinet dɔ wele minnu ka baara bɛnnen don jɛkulu cɛ kuma ma yaasa ka se ka u dɛmɛ olu ka maa mafalenw keba dɔgɔkun 2 ye nin ye u bɛ Abujakaw fɛ u bɛ ka labɛn kɛ labɛn u bɛ ka mun ɲini k'olu dɔn fɔlɔ maa jumɛnw ni maa jumɛnw bɛ na ayesi tɔgɔla jɛrɛ in kɛnɛ kan u bɛ so soli ka wuli baara de la wa walima wulafɛ baara de ka d'u ye wa u dabolo bɛ cogo di u bɛ se ka mun ni mun kun mun ni mun bɛ bɛn u ma maa mafalen ninnu ka baara u bɛ ka o kɛ filanan ye mun ye o ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ yaasa jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɔni sɔnnen don ayesi ye hakilina fila fila k'o don olu kun na ni kunnafoni di ye a tɔ kuma dɔw bɛ u bolo u y'olu labɛn keba cabinet in ni seerew y'o ta n'a bɛ ka baara kɛ Abuja a ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan kuma ɲɛnabɔ kɔnɛ kan don min n'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u ni ayesi ɲɛŋwɛ u kan ka mun ni mun bɔ kelen ka mun ni mun bɔ siɲɛ 2 fo ka taa se ayesi kɔnɔnataw bɛɛ lajɛlen sɔrɔli ma keba o baaraw u y'olu dantigɛ nka bi Alassane Dramane Ouattara ka bɔli o don o ni Nana Akufo-Addo taara fɛ yen u ye kunni dɔ bɔ keba Alassane nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye a k'a bɔ a da fɛ ko ayesi n'o tɛ a tun b'a fɔ ko an kɛrɛfɛ jamanaw an sigiɲɔgɔn jamanaw an balima jamanaw nka tɔn in sigili ni sisan cɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye cabinet ye ni seerew y'o ta u ye kuma kɛcogo ni ko kɛcogo ka kɛ ni sigikafɔ min bɛnale John Dramani Mahama komi ale ye maa ye bi jamanakuntigi kura sigilen don seerew ka ko bɛɛ lajɛlen ale ta a bɛɛ lajɛlen ju la fɔlɔ maa min don ale sanuyalen kosɛbɛ ale ye danaya maa ye ale bɛ se nin waati in na ka seerew ka kumaw fɔ o de la a bɔlen kɔ Alassane fɛ yen keba a nana Bamakɔ yan sibiri tɛmɛnen tɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen mun b'u bolo u ka baara fan filanan keba o ye mun ye o ye k'a daminɛ dɔgɔkun nata in na min ye seerew jamanaw ayesi jamanaw olu dugudenw k'a da yira olu la k'a fɔ ko min ye seerew ye ale ma ban woyi seerew ma ban ayesi ka foyi ma seerew sɔnnen don a bɛɛ ma fo fɛn kelen pe o ye k'a fɔ bi ko ayesi jamanakuntigi minnu filɛ nin ye ayesi sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu filɛ nin ye maa minnu bɛ fanga la ayesi la u t'a fɛ ka fanga de bila koyi n'o tɛ ko olu ma ban u ka foyi ma keba bɛ na dɔgɔkun damadɔ kibaruya di kɛ o la o kibaruya di u bɛ tila ka na jamana 3 in kɔnɔna na ka mɔgɔw ta a b'a fɔ min ma sondage k'olu hakilina ɲininkali kɛ ka barosigiw kɛ ka kunnafonidilaw ɲini jamana 3 in kɔnɔ k'u ka gafew yɛrɛkɛ k'u ka kunnafoniw di olu la n'o kimɛli kɛra tuma min o jaabi mana min d'u ma u bɛ sɔrɔ ka seerew a bɛ ayesi wele a ye na an ka kuma keba cabinet in bɛ nin baara de la ayesi dun ne ɲɛ bɛ min na olu b'a fɛ ka taa ni min ye madala n'o bɛna marché dɛ ka ministre dɔ ta o ka t'i sigi ɲɛŋwɛ ninnu olu labɛnnen u y'u ka fɛɛrɛw tigɛ u y'u ka communication sigi u ye a ɲini k'a dɔn ayesi délégation maa jumɛn ni maa jumɛn b'a kɔnɔ jɔni bɛ kuma u bɛ sunɔgɔ cogo di u bɛ wuli cogo di u bɛ sɔn baara ma waati jumɛn na fanga bɛ k'u la waati jumɛn mɔgɔ jumɛn b'u kɔkɔrɔ n'o bɛ na u dɛmɛ kibaruya diw ni fɛnw na ninnu ye nin bɛɛ fɛsɛfɛsɛ keba ala ka na an ci an ka wuli ka taa an feere ninnu ka ten dɛ u ka maaw ɲini maliyɛnw bɛ yen maa mafalenw b'u la u ka maaw ɲini keba nizeriyɛnw maa mafalenw bɛ u la u ka maaw ɲini burukinabew maa mafalenw b'u la wa diɲɛ yɛrɛ falen don maaw la maa minnu bɛ nin ko sugu kɛcogo ɲɛdɔn
non te mi ma nga balangono ka wuli ka taa ko libre échange an bɛɛ kele aw ka jamanadenw bɛ don an fɛ an taw bɛ taa fɛ n'a dan'o kuma ma keba u b'o bugɔ k'o bin kɛrɛfɛ wa an tɛna se ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ u ye an k'an labɛn an kana dan an ka minisiriw ma an k'a lajɛ maa ma falen minnu b'an fɛ n'u bɛ nin ko sugu kɛcogo ɲɛdɔn u ka wele k'u ɲininka yanni an ka taa jamanadenw u ka kibaruya ka ɲini ka dɔn dugudenw u ka kibaruya ka ɲini ka dɔn bɛrɛbɛrɛlitɔw ni fasoden cɛkulu u k'ulu ɲini k'ulu hakilinaw dɔn nin kofa sugu bɛ kɛ cogo di maa 11 kiba maa ma falen na o de bɛ kabine in kɔnɔ n'o bɛ ka baara kɛ ni CEDEAO ye bi tubabulaka sugu bɛɛ lajɛlen bɛ a la dɔw bɛ olu ta ye kɛlɛw la farali kɛcogo ye dɔw ta ye dugukoloko farali kɛcogo ye dɔw ta ye passeport ko farali ye dɔw ye spécialiste ye visa la dɔw ye spécialiste ye courant ni jiko la dɔw ye spécialiste ye dugukoloko la dɔw ye spécialiste ye sɛnɛko la keba ni maa ma falen de bɛ kabine in kɔnɔ u bɛna na baara kɛ k'a di a kuru kelen o kelen u bɛna na kimɛli kɛ n'a ye ka kunnafonidi kɛ n'a ye ka kɔn yanni u ni AES mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ donc nin de bɛ ka an kɔnɔ wa min y'a kojugu wɛrɛ i b'o dɔn CEDEAO de b'a fɔ k'ale labɛnna k'a ye na i m'a ye wa sisan baara in bɛ kun cɛ ninnu bolo bi ye le duuru u bɛ sɛbɛn warankatali daminɛ k'a fɔ ko AES jamanakuntigi bɛ fɛ ka to fanga de la u bɛn'o don mɔgɔw hakili ma k'o kunnafoniw di ka tila ka émission sigi an yɛrɛ fɛ an ka radio n'an ka telew la k'o majamu k'o fɔ k'o ɲɛ kosɛbɛ ka tila k'o sɛbɛnw fasiri ka tila ka mɔgɔw ɲininka keba sondage k'o bɛɛ jaabi sɔrɔ tuma min u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko AES mɔgɔ a ye na anw y'an ta labɛn cogo di keba an ka chef de délégation min bɛ taa kuma u bɛ k'o fana ɲini sɔgɔmadafɛ baarakɛla don wa a bɛ se tilefɛ baara de la wa o la u bɛ sɔrɔ ka baara boloda n'o y'a sɔrɔ a bɛ se sɔgɔmadafɛ baara de la u b'a fɔ ko ka ɲɔgɔn ye daminɛ 14h fo ka taa se 2h du matin ma a tigi tɛ se ka jɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se sufɛ baara de la u b'a fɔ ko k'a daminɛ 7h keba nin bɛɛ de kan ka jate minɛ yanni an ka taa nin ko in kɛnɛ kan Ghana jamanakuntigi ale ni Alassane Dramane u bɛnna mun kan o ye kibaruya dicogo jɛkulu in n'o o ye kabine in ye o ye baara kunfɔlɔ min kɛ ka di u ma olu y'o kɛ conférence presse ye o don u ka sɔrɔ ka sisan sa sira don Ghana jamanakuntigi kɔrɔ keba ko ale kana kuma ɲɔgɔnya a nana Mali la keba i b'a dɔn a ye min fɔ ko ka bɛɛ to i ka bɛrɛ la nka n b'a dɔn u b'o tigɛ ka bɔ a da u b'a hakilila yɛlɛma yanni sigikafɔ in kuma cɛ f'a ka don CEDEAO o ka laɲini communication kɔnɔna n'o tɛ kunungun na sini ko a yɛrɛ ko Asimi ninnu ma ko olu ni Ghana kɔni jamana ale ma mɔgɔ wɛrɛ dɔn Ghana jamana o ni an ka jamanaw bɛna baara kɛ Mali bɛna baara kɛ ani AES jamanaw bɛna baara kɛ nka CEDEAO ka kuma ye mun ye keba o ma dɔn fɔlɔ dɛ an bɛna baara kɛ mun ni mun kan o labɛn de bɛ sen na anw dun sigilen don k'a fɔ de olu k'a fɔ ma a ye na Abuja an ka taa nin kuma in sigiɲɔgɔn kumaya in kɛ k'a sɔrɔ an kan ka labɛnw sabati cogo min an y'o kɛ sɛbɛn kunda nka fɛɛrɛ min bɛ ninnu bolo baara min b'u bolo keba a jujukɔrɔ baara wɛrɛw bɛ yen mun tɛ nin si ye a bɛ se ka kɛ ɲɛmaaw b'olu kalama parce que ɲɛmaaw fana sɔmin ka jan anw ye anw bɛ fɛn caman ye olu b'o ye ka kɔn anw ɲɛ nka an bɛ min f'u ye keba min bɛ kɛnɛ kan bi min baara daminɛna o ye ko in ɲɛbila ye Alassane ni John Dramani Mama ye ɲɔgɔn ye Abidjan bɛn kɛra min kan o ye kabine in ka ko kunfɔlɔ conférence de presse kɛra min ye John Dramani Mama a bɔra ye de k'i kunna an ka jamana kan donc CEDEAO ni AES ka ɲɔgɔn ye AES ɲɛmaaw k'u labɛn hali bi u ka dɔ fara labɛn kan u ka dɔ fara cɛsiri kan u ka maaw ɲini maa minnu bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn u kana dan ɲɛmɔgɔw ni minisiriw dɔrɔn ma keba fɛn min t'atɔ don kɛ jamana caman de ka jɛnatigɛ ko bɛna na bɔ a kɔnɔna na donc ko dennin tɛ u kana kɛ komi n'o y'a sɔrɔ ɲɔgɔn ye minnu u delilen don ɲɔgɔn na o tɛ nin ye ninnu ka siniɲɛsigi e m'a ye halisa a bɛ u da ko AES ka segin a kɔ keba o ye plan de communication de ye o c'est comme aw ma ban foyi ma aw bolo an n'aw tɛ bɛn yɔrɔ min na cɛ yɛrɛ y'a bɛɛ tiɲɛ o don o
CEDEAO président bɛ min yɛrɛ bolo ale m'a bɛɛ tiɲɛ de n'ale yɛrɛ ye CEDEAO gɛn ka bɔ yen an dɔgɔkɛ in tɛ yan ou bien an kɔrɔkɛ de don maliyɛn don dɛ Keba kana ɲinɛ dɛ maliyɛn don dɛ donc sɔgɔmada in na nin y'an ka bolomafara ye ka di ASO ma ani AES ɲɛmaw u ka wuli ka jɔ kɛ k'u labɛn sabula nin bɛɛ duguma fɛn wɛrɛw bɛ yen kibaruya wɛrɛw bɛ yen lamini wɛrɛw bɛ yen ko wɛrɛw bɛ sen na nka wolomasiri tabaw olu b'o minɛ cogo dɔn ka tɛmɛ anw ka Keba an tɛna an da don o la yan o labɛnw n'o ko minnu bɛ sen na Modibo Kone n'a ka cɛdenw kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ fan bɛɛ fɛ o la bi AES sécurité ɲɛmaw olu fana bɛ k'o labɛnw kɛ ka kɛ ni u ka kibaruya sɔrɔlenw ye force conjointe ani fɛn minnu kan ka sigi sen kan don nataw la Keba o baaraw bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ alasa ala ka a to sigikafɔ o ka kɛ damu ye an bɛɛ ye jamana kelen ye an bɛɛ ye maa kelenw ye an ka to sigila ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka to i dama la o de cɛ ka ɲi nka an kana ban ka taa sigikafɔ in kɛnɛ kan an ka taa nka an k'an labɛn de an k'an sɛbɛkɔrɔ labɛn fo a ka dɔn k'an labɛnna Keba hali ngilɛ fɔlɔ an k'u ɲini Chinois fɔlɔ an k'u ɲini an ka bamanankan fɔlɔw ɲini an ka Hausakan fɔlɔw ɲini an ka mɔsikan fɔlɔw ɲini n'a tigɛra k'a tɛ tugu dɔ k'a fɔ bamanankan paralen na in piyan dɔ fana ka kuma mɔsikan na dɔ ka kuma Hausakan na o k'a dɔn k'a fɔ k'an b'an sɛbɛ la n'u tilar'o traduit la tuma min an na taa pause la ko dɔ na ɲɛɲini fɛɛrɛ tɛ ban koyi Keba sɔgɔmada in na nin y'an ka bolomafara ye ka di AES mɔgɔw ma ko CEDEAO bɛ labɛn na Abuja CEDEAO ye cabinet ta Abuja cabinet bɛ ka baara kɛ fɛn fila kan sondage ni communication ani ka kumaw labɛn kuma minnu bɛ jamanadenw la muruti AES jamanaw ma o baara de bɛ sen na bi wa a dɔw daminɛna ka ban fana Keba lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ k'a fɔ k'u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita, u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ghana jamana kuntigi n'o ye John Dramani Mahama ye Keba a tun bɛ an fɛ yan sibiri tɛmɛnen min ye Ghana jamana kuntigi ye mars kalo tile 8 ale cunna Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na min ye jɔnjɔnw olu dalen kɔfɛ jamana kuntigi filaw u ye maa mafalen minnu bɛ kɛnɛ kan n'o ye lasigidenw ye u y'olu fo o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye Ghana jamana kuntigi ye ale ni Asimi u ye ɲɔgɔn ye mangani kɛ Modibo Keyita tɛgɛla pankurunjigi kɛnɛ kan so dɔ kɔnɔna na ye yan'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kuluba min ye faama sigiyɔrɔ la yen sa jamana kuntigi fila Keba u selen u ye da sɔn a ɲɔgɔn da la u fila aw b'a fɔ min ma nanzarakan na ko huis clos ye jamana kuntigi Asimi ani John Dramani Mahama u ye heure 1 ni minute 30 u y'o kɛ hakilina falen na yani o kɔfɛ u ka maa tɔw ka fara u ka jɛ ka baara kɛ a bɛ fɔ min ma sa ko rencontre élargie délégation filaw la o kumaw kɛnɛ kan Keba balimaya ni sinjiya o sinsini lakanako sɔrɔko min ye an ka jamanaw olu ko ka taa se AES ale miirinabaw ma u ye kuma ninnu ye tali kɛ o la min ye John Dramani Mahama ye ale kɔni sele kɛnɛ kan yen sa a ye fɛɛrɛ caman fɔ miirina mun bɛ olu la Ghana bi ani Mali u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wale ɲuman dɔn a y'o ta k'o ɲɛsin général d'armée Asimi ka se Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma Keba Ghana ko sira min bɛ u ni Mali cɛ n'o ye goudron ye ka taa an ka jamana worodugu yan fan fɛ ko an k'o sinsin
mina munnu be bɔ Ghana kana an k'an cɛsiri an ka bɛn sɛbɛnw kan o la Ghana ko fana ko a bɛ fɛ fana an ka mina minnu be yen n'olu bɛ bɔ Ganakaw fɛ yen kana olu nacogo ka se ka nɔgɔya douane ko ta nasira fɛ jamana filaw ka se ka nɔgɔya don o la yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min Ghana ye i sinsin min wɛrɛ fana kan ani Mali ka ɲɔgɔn ye la o ye lakana ko wolomasiri tabaw ka ko jamanakuntigi filaw bɛnna kan sa k'u kana fɛɛrɛ ni dabali tigɛ bamancawale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw k'o kɛlɛli baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min farafina an fanfɛ bolo fɛ u ye a yira fana k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan wolomasiri taba ninnu ka se ka jɛ ka baaraw kɛ yaasa ka se ka ninjuguya ni bamancawale k'o kɛrɛ kɛ ɲininkali wɛrɛ la sa n'o bɛ tali kɛ AES ko la Ghana jamanakuntigi n'o ye John Dramani Mahama ye a ko ko ale ɲɛ bɛ min na k'a bɛ n'a fɔ danayabaliya o de bɛ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ an fanfɛ bolo fɛ yan a y'a sinsin min kan sa ko fo que danaya de ka don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o de bɛ bɛn ni kelenya sinsin farafina an fanfɛ bolo fɛ a ko ale kɔni k'ale to Ghana jamanakuntigiya la keba min ye a bɛ fɛɛrɛ bɛ tigɛ AES ni CEDEAO u ka se ka baara kɛ a ko min ye ɲɔgɔn faamuyabaliya ye a bɛna na baara kɛ yaasa u bɛ se ka tilen cogo min na min ye ɲɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fila in u bɛɛ la ka to a ka AES la n'a ka kuntilennaw min ye CEDEAO ye o fana n'a ka kuntilennaw ka to nka a kana ɲini AES fɛ k'a k'a ka kuntilennaw bila fiyewu ko k'i ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma John Dramani Mahama ko ten k'u bɛna na baara kɛ balimaya ni sinjiya ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na yaasa bɛɛ lajɛlen ka k'i ka kulu ye ka se ka to i damana ko ale kɔni bɛ min dɔn ale ka Ghana jamanakuntigiya kɔni kɔnɔna na a bɛ kalikan ta an ye min ye AES ye u na baara kɛ baaraw na kɛ i n'a fɔ a ye min fɔ jɛkulu fila in don jɛkulu fila in tɛ o Ghana ni AES bɛ baara kɛ bi u bɛ baara kɛ sini wa Ghana ni CEDEAO fana na baara kɛ o cogoya kelen na farafina an fanfɛ bolo fɛ John Dramani Mahama ko jamana ɲɛtaa baaraw la bi a ka da ale ye kosɛbɛ bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ ka sɔrɔ AES ani Ghana ni ɲɔgɔn cɛ sabula n'ale bɔra Bamakɔ yan a kan k'i kunda Nizɛrikaw fɛ yen kan ka sɔrɔ ka taa babu ale kun cɛ min ye Wagadugukaw fɛ yen n'a ni kapitɛni kan ka ɲɔgɔn ye jamanakuntigi fila ninnu u ye a yira sa k'a fɔ Mali yɛrɛ ni Ghana ka bolo ni ɲɔgɔn ma n'o bɛ kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko commission mixte keba o kun jɔra ko kabini san 2011 ko k'o kurakuraya yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na min ye Mali ni Ghana cɛ bolo ni ɲɔgɔn ma a bɛ se ka sinsin John Dramani Mahama ko keba k'a tɛna fama Bamakɔ ma tuguni dɛ ko yan kɔni ko a so k'i labɛn dɔrɔn ale kɔni tɛna fama yan ma o kɔfɛ a taara Kwame Nkrumah o tɔgɔla monument min bɛ yen a taara i ɲɛda yen kan Mahamudu Dafe ne ale y'an ka seko ni dɔnko minisiri ye o ye a kunbɛn o kɛnɛ kan ye ani o kumana o kɔfɛ sa min ye Asimi ye ale taara kɔnɔ Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na a ka sɔrɔ k'i ka pankuru ta keba k'i kunda Ghana kan kunungo a tun bɛ Niger tɛ de a taara Nizɛrikaw olu fɛ yen n'an bɔra o la an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen Kucala musow tɔgɔla don sigira yen premier ministre général de division Ablaye Mayiga ale kunbɛra kunbɛcogo belebele la k'a daminɛ Bilakaw fɛ yen Yoroso Mpɛsoba Molobana Kuri Kɔnsegila Kunyana Zangaso ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan sa ka kɛ jamaba kelen ye ka na bisimilali kɛ premier ministre ye a ka nali la dɔɔni tɛgɛrɛ duru ni bala keba min ye premier ministre ye ale kɔni kunbɛnna bonya ni karama bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kucalakaw fɛ kabini bila ka na se Mpɛsoba ma maaw bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a dan ka na min ye laadala sa a taara dugutigilakaw ka t'olu fo maakɔrɔ minnu bɛ ani kabilatigiw an'olu fana masalala o kɔfɛ sa marabolo yɛrɛ ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo an'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛ kɛnɛ kan a bɛ fɔ masa ko conférence de cadre in bannen min ye bulon ye a taara bulon gabakuru fɔlɔ da o gabakuru fɔlɔ fana dalen kɔfɛ tuma min na a ka sɔrɔ ka taa sa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Sidiki Watara la n'o bɛ ka lakurakuraya bi jamana ɲɛmaaw fɛ a taara i ɲɛda o kɛnɛ fana kan nɛgɛ kanɲɛ 11 keba a ka sɔrɔ ka se sa stade municipal la ni maaw caman kun sigilen don k'a kɔnɔ ye yaasa musow tɔgɔla don o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o kɛnɛ kan sa a kunbɛnlen kɔfɛ général Ablaye Cissé fɛ ni ale ye
Kutala gouverneur ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baabu ye a bɛ se ka daminɛ Nations Unies ale tɔgɔ la Mali Job a ye kuma ta ka folini tanu kɛ baara min bɛ ka kɛ musow ye bi yɛlɛmaliko ta na sira fɛ farancɛla fanga bɛ ka mun kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ale bɛ o waleɲuman dɔn musow ka jɛkulu n'o ye kafo ye o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi n'o ye Gundo Sisoko ye n'a bɛ Kuyatalakaw ka sigi la ale fana kumana Mali muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la baabu yɛrɛ sigilen don min kan sa n'o ye ka musow dɛmɛ ka se ka yiriwali kɛ bɛn ni kelenya a y'i sinsin o kan npogotigiw ni u baw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na minisiri min bɛ muso den ani du kunna n'o ye Jɛnɛba Sanogo ye n'a bɛ Jaralakaw ka sigi la ale fana kumana 8 mars kan ka kɛ ni musow ka hakɛ ye a ko ko tiɲɛ don u bɛ ɲɔgɔn lajɛ la tiɲɛ don u bɛ ɲɔgɔn ɲɛnajɛ la tiɲɛ don jama caman bɔlen don nka min ye musow ka degun ye o ye kɛnɛya ye o y'u bɛ se ka kalan ɲɛnama sɔrɔ cogo min sariya kɛnɛmanw ka sigi sen kan u ye dugukolow ka se ka o sɔrɔ premier ministre ale ye kuma ta a ko ko a b'u fo k'u waleɲuman dɔn musow ye bɔli min kɛ nin ye ta nin ma bala ale la fiyewu sabula ale b'a dɔn k'a fɔ muso ti ko ko la o man di a ko bila ko tɛ Mali musow kɛra ɲɛlɛnni ye koyi min ye sanakɔlɔn u y'o o kɛ u y'a yira sa k'a fɔ u jɔyɔrɔ bɛ fasoko la u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko foli kɛnɛ ye nin ye General Ablaye Mayiga a ko ko musow wa ko foyi tɛ se ka ɲɛ u kɔ jamana kɔnɔna na wa n'u sɔnna min ma o bɛ kɛ sabula u bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ o de la sa ale y'a yira sa k'a fɔ ko jamana yɛrɛ a ka sigi ka fɔ minnu kɛra n'o ye dialogue ye baaraba fɛn fɛn kɛra jamana kɔnɔna yan kɛnɛya ko ni seko ni dɔnko ta nasiraw la musolakaw yira nin bɛɛ lajɛlen jɔnjɔn kɛlɛw kɛnɛw kan bi na ko musow kɛlen don yeelen min ye o de la sa mars kalo tile 8 diɲɛ seleke 4 y'a yira sa ko ka cɛsiri kɛ ka taa musow fan fɛ nka o kɛrɛfɛ Mali ye a yɛrɛ tɔgɔ la dakun ta koyi dakun min bɛ tali kɛ sa musow bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o ka yiriwali ta nasira fɛ yaasa ka se ka baara sɔrɔ yiriwali kuntalajan ani adamadenya yiriwali u k'o baara kɛ a ko ko dakun min taara Mali fɛ o b'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw u janbɛ musow la koyi wa u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa musow ni npogotigininw fan fɛ u bɛ se cogo min na k'u cɛsiri musow ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ kɛ ka se k'u yɛrɛ lataa ɲɛ ka se ka baaraw sɔrɔ o baaraw bɛ sen na n'o ye ka taa suguw la ka se ka baaraw kɛ musow ani ni sariya kisɛ minnu bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ basigi ni cɛsiriko la ka taa se gɛlɛya minnu bɛ guwaw kɔnɔna na ko musow dɔ kɛra u y'o la musow u ka se ka kɛnɛya sɔrɔ musow ka se ka kalan sɔrɔ wa ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra premier ministre ko sa ko min ye 8 mars ye ko dɔn ni tɛgɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ko wa ko taasibila fana don ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye baaraba kɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa Mali ale bɛ se ka taa ɲɛ musolakaw la ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn kibaru hukumu kelen kɔnɔna na Bamakɔ yan INTM musow olu fana ye kɛnɛ sigi Yakuba Kakɛlabaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen INTM musow u bɔra ko Keba Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na bourse du travail fa ko da kɔnɔ ɲi u ka laɲini ye min ye hakɛw ka dafa musow ka don muso minɛnw kɔnɔna na musoya yɛrɛ kana to kɔfɛ baarakɛyɔrɔ musow bɛ degun minnu na k'o bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan Keba ɲɛnajɛ in a ma da Bamakɔ kɔnɔna ma han Mali bolo fara ka dɔgɔ yɔrɔ minnu na nin don in ma ɲɛnamaya gouverneur a ka taa se marabolo ɲɛmaw ma bɛɛ lajɛlen y'i jeniyɔrɔ fin n'an bɔra yen an bɛ taa Faleyakaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko Faleya yen kɔni commune cira po conseil des ministres fɛ maa min sugandira k'o ka kow ɲɛnabɔ yanni délégation spéciale ka sigi Keba o ye Alhaji Keyita ye Alhaji Keyita denmisɛnnin galabu kɛnɛ Faleya yɛrɛ ka yiriwali denmisɛnninw olu ka ɲɛmaa don nin waati in na sa kabini ale sigira maa dɔw donna Jujukɔrɔ saya la maire kɔrɔ dɔ san 13 ale kɔni y'a ɲini sa cogoya sugu bɛɛ la k'a da tulu la k'a da jaba la ka taa maaw ɲini ko yaasa Elhaji ka tali k'o bɛ se ka bɔ a ma cogo min kiiribulon k'olu magɛn Keba u yɛrɛ ye tɔgɔ yɛlɛma kɛ yɛrɛ ka taa dɔw yira k'olu ye sɛnɛkɛlaw ye k'olu ye baganmaralaw ye k'olu ye fɛn dɔw ye nka nin bɛɛ la sariya min sigilen don ko ka se ka Elhaji bila nin jɔyɔrɔ in na o sariya ma sɔsɔ gouvernement ale ma ban o ma ale y'a yira k'a fɔ ko a n'a ka kan a bɛ se ka baara in kɛ Elhaji taara ka taa lajɛ maa minnu bɛ mairie la u ka sarako ani minnu bɛ baara kɛ mairie bolo ka t'olu ka saraw k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Keba o kɔfɛ tuguni a ye wulikajɔ kɛ bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Faleya kɔni dɔgɔtɔrɔso kɔni kun kuma tɛ yen nka min kɛra yen dɔgɔtɔrɔso la n'Ala sɔnna ma kurubukala n'o yira mɔgɔw la o kɔfɛ bi Faleyakaw yɛrɛ de ko k'u bɛ bɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye Elhaji tali ye a jaru ye a bɛnnu u ma wa hukumu kelen fana kɔnɔna na a yɛrɛ ko
ale balimaw de don a sinjiw de don mun ye wulikajɔ ye ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen ale tɛ bɔ ma nka ale jɔrɔlen tɛ sabula a b'a dɔn k'a fɔ a ye baara min kɛ a n'a ka kan wa a bɛ se ka jɔyɔrɔ in fa wa ale b'a ɲini u fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin waati in kɔnɔna na faleya mago tɛ mankan foyi la tuguni faleya yɛrɛ sɛgɛnna yiriwali minnu bɛ ka kun bɔ bi u kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na u ka fara duguden tɔw bɛɛ lajɛlen kan faleya bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na faleya ka cɛsiri bɛ se ka kɛ cogo min na nka minnu ye wulikajɔ kɛ keba bila kɔnɔ ti n dɔwlen faleya ala ka faamuya don a kɔnɔna na n'an bɔra yen mandenden maaw i b'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni tun ye layidu ta keba u ye layidu min ta o ye k'a fɔ u sigidon mali kɔnɔ yan ko pano u b'a di gouvernement ma ko sefa wari miliyɔn 50 in keba u ko ko ni gouvernement ye yɔrɔ min yira k'u bɛ taa pano in sigi yen o kɛra mandenden solare a sigidon u y'o layidu min ta sa gouvernement dɔgɔkun tɛmɛnen ale ko ka taa baara kɛ Bamako misiriba la keba u taar'u firi baara kan ni miliyɔn 50 ye baara nana daminɛ su ni tile jaja misiriba kuramisɛnninw ka ca keba baara miliyɔn 50 banna koyi miliyɔn 50 dana yɔrɔ min manden solar mɔgɔw ko n'olu ye nin kɛ olu ka tɔgɔ tiɲɛ bɛ bɔ a la u ye 30 fara a kan bi miliyɔn 90 o de bɛ ka bɛn baara in ma yaasa ka se ka a kɛ ka ɲɛ misiriba e ko olu mago na se mɔgɔ ka kuran ma tuguni wa baara min kɛlen filɛ nin garanti ye san 10 ye wa u ye tɛsi kɛ juma tɛmɛnen misiriba yɛrɛ kɔnɔna na ka minɛn bɛɛ lajɛlen bila a la minisiri min bɛ kuranko kunna n'o ye Bubakari Jane ka kibaruya d'a ma k'a fɔ ko baara ko a banna pewu k'a bɛ se ka na ka na yɔrɔ lajɛ kiba min ye ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko baara in bannen k'u bɛ na a minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka jɛkulu jɛrɛ k'a la k'a yira misiriba mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na o bɛ kɛ alamisa nata in kalo tile 10 ni 3 tɛ yan nɛgɛ kanɲɛ 11 donc manden solar mɔgɔw ko k'u bɛna taga a reception kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ min ye misiriba kɔni a sugandili ɲɛna keba sinon ye tiɲɛna dibi kun ka bɔ yen kurantigɛ in yɛrɛ kun ye misiriba yɛrɛ taali nɛgɛ bɔ maa caman na nka bi nin pano min sigilen filɛ nin ye nin na k'u ma tare ye 50 miliyɔn tɛ tuguni dɛ keba 90 miliyɔn miliyɔn 90 o de donna baara in na a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na mɔgɔw ka se k'a faamuya n'ala sɔnna a ma alamisa don a kurumo karili ana ye kɛnɛ kan manden solar maaw k'u fo layidu ale timɛli la n'an bɔra yen maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ nin waati laban in na kulukorokaw fɛ yen ni jiko gɛlɛya donn'olu kan donbolo 400 o kɛra olu ye sibiri tɛmɛnen Croix-Rouge ale fɛ maa bɛ sa ko kɔni u ye degun sɔrɔ n'o bɛ kulukoro yɛrɛmarakafo yɛrɛ kɔnɔna na u ye ninnu kɔni fara ɲɔgɔn kan keba ɲɔgɔn dɛmɛ ani sunkalo karo kɔnɔna na yaasa ka se ka donbolo kɛ u ye sanji tɛmɛnen kɔlɔlɔ sera maa minnu ma foɲamasegi o kɛra Croix-Rouge ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn keba i bɛ IPR katibugu yɔrɔ dɔn wa baaraw daminɛna han kilasi ani amphithéâtre o jɔli daminɛna ka sababuya kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ tun bɛ yen mɔgɔ dɔw tun taara don IPR ale kɔnɔna na ka fan dɔw ta nka bi IPR u bɛna ka kilasiw jɔ amphi fana o baaraw bɛ sen na Tɔnbukutukaw fɛ yen don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi san o san n'o a bɛ fɔ ma sa ko siji fo dame o kɔni baaraw olu daminɛna juma tɛmɛnen ko in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sababu banku maaw bolo n'o ye turu sababu banku ye Tɔnbukutu yɛrɛ kɔnɔna na ɲinan ta bɛna tali kɛ Ziri ale ni kalansenw na min bɛ se ka to sa seko ni dɔnko o bɛ sigi sen kan cogo min na Tɔnbukutukaw yɛrɛ kɔni nisɔndiyalenba don ka ninnu kunbɛn sabula baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ laadalakow la sigida yiriwaliw ka taa se dɔnniya minnu bɛ an bolo n'o ye an ka yɛrɛ ka dɔnniyaw ye an ka laadala dɔnniyaw ye olu bɛ se ka yira denmisɛnninw na cogo min keba donbolo wɛrɛ kɛra tuguni kayikaw fɛ yen min ye du 50 donbolo kɛra olu ye marisi kalo tile 8 donbolo in kɔni tulu b'a la malo b'a la makɔrɔni b'a la muso minnu bɛ sa n'o olu bɛ fondation Fatumata Jakite kɔnɔna na olu ye donbolo in kɛ u y'a yira sa k'a kɛ kun ye ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ bi ni degun bɛ olu kan sunkalo in ale kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn minɛ o baaraw don premier ministre a ka kutalata sen fɛ an y'a fɔ ko min ye kutala dulati terrain ye ale bɛ ka lakurakuraya koyi dulati terrain ye min tɔgɔ dalen don Elaji Siriki Watara la a baaraw olu daminɛna premier ministre taara a lajɛ k'i ɲɛ jɔ k'a lajɛ
sibiri tɛmɛnen a ka kucalata senfɛ a ko nin yɔrɔ in kɔni bɛna ɲɛ kosɛbɛ sabula a bɛna lakurakuraya ka fɛn wɛrɛw fara a kan min ye ndolati tɛrɛ ye minɛn minnu kun t'a a la wa keba ko n'a banna wa kafu olu bɛna n'a lajɛ n'a bɛ se ka fara u ka ndolati tɛrɛw kan sabula Mali fa o fa ndolati tɛrɛ minɛnw bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ka lakurakuraya Mali gouvernement fɛ nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw la kunnafoni minnu dira aw ma Keba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka sunkalo tile 10 timɛ ko ɲuman yira an na Ala ka sunkalo musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya si ni kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamanaw tanga a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci